Ko an ye kuma fɔ cogo min ko furusa sababu caman bɛ musow de la komi ni cɛ min muso min a cɛ baga b'a la ou bien bolonanɛgɛ b'a la ko a ka sarakatiw bɛ furusa kun bɔ wa o de y'a to n ko fulankafoya kunbaba bagaw filɛ bolonanɛgɛ suguw filɛ dɔnnikɛbagaw ko fulankafoya fitininw de don bagadilon ye fulankafoya fitinin de ye sɛbɛndilon ye fulankafoya fitinin de ye o bolona sugu ye fulankafoya fitinin de ye o bɛ kɛ fulankafoya kunbaba ye yɔrɔ jumɛn ni baga bɛ min na ale ɲɛ na ala tɛ hɛrɛ sama ka na ale ma dɛ ala tɛ tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ ale kan dɛ baga in de bɛ hɛrɛ sama ka na ale ma baga in de bɛ tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ ale kan nin ka baga dilo ye musirikiya de fulankafoya kunbaba de ye nin ka baga dilo ye n'i ye nin dɔn mɔgɔ min na a ka baga dilo ye nin de ye nin bɔlen don silamɛya kɔnɔ a dagara muso ka furusa ɲini nin fɛ a dagara muso k'a ka furu sa ka bɔ nin bolo ou bien bolonanɛgɛ min b'a bolo la ale yɛrɛ ka dusukun dilolen tɛ ala la yɛrɛ a dusukun dilolen bɛ bolonanɛgɛ in de la k'o de bɛ hɛrɛ sama ka na ale ma o de bɛ tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ ale kan a hakili tɛ ala yɛrɛ ka kɔrɔsili la mɔgɔ min ka bolonanɛgɛ min b'a tɛgɛ la ni hakilina ni akida de kan fulankafoya kunbaba don a bɔlen don diina kɔnɔ a dagara muso ka yɛrɛ tigɛ nin na a wa wajibilen kan n'a ye nin dɔn min na k'a ka furu sa ka bɔ a bolo mais ni mɔgɔ min bolonanɛgɛ min b'a bolo a ko ala de ye kɔrɔsilikɛla ye dɛ ala de ye tangalikɛla ye mais ne de ye nin don sababu de la dɔrɔn ou bien nin baga min filɛ nin ye nin sɛbɛn min filɛ ala tɔgɔ min bɔ a la o sababu de dɔrɔn ne y'a dilo a k'i kisi n'o sinon ne yɛrɛ b'a dɔn hɛrɛ ni bɔnɛ bɛɛ bɛ ala de bolo nin tigilamɔgɔ ka baga dilo sɛbɛn dilo fulankafoya fitini don a m'a labɔ silamɛya kɔnɔ kɔnɔnandiya min bɛ kɛ a ye ani nasiha u bɛ o de k'a ye ale b'a bila cogo min mais a tɛ daga i ka dilan tigɛ nin na i bɛ kɔnɔnandiya de k'a ye ka nasiha k'a ye mais an ye dilantigɛ min fɔ k'a fɔ an n b'a fɛ ka dilan tigɛ a la pour a ka sɛbɛn ninnu bɔ de a ka bolonɛgɛ ninnu bɔ n y'o fɔ cogo min kɔrɔsili kɛ e yɛrɛ de b'i ka cɛ dɔn e kanu b'a bolo degré min na i b'o dɔn a ka diinɛ bɛ degré min na i b'o dɔn ala ɲɛsiranya ni a bɛ a bolo degré min na i b'a dɔn a dusu bɛ degré min na i b'o dɔn nin bɛ kɔrɔsi n'i yɛrɛ y'a dɔn ne bɛ nin bolo cogo min a bɛ n kanu cogo min n'a delila cogo min a tɛ se ka kari n kɔ n ka kanu min b'a la ni ne kɔni ye n yɛrɛ tigɛ nin na sababu sababu la a b'a to yen n'o dankaniya b'i bolo donc min b'a bɛ amuru bil ma'ruf wa nahy anil munkar i bɛ se ka dilan tigɛ a la pour k'a ɲɛ pour k'a ɲɛ a ka nin ala sɔsɔ ni ala kotaw bila mais n'i yɛrɛ y'a dɔn ni ne ye dilan tigɛ nin na o de bɛ dɔ fara kan ka taa ou bien a tɛ segin tuguni ou bien ko yɛrɛ dɔ bɛ ta ka ne yɛrɛ sɛgɛrɛ n tɛ se limaniya yɛrɛ tɛ se ka min supporter pewu donc n'i bɛ dilan tigɛ la yan ni ni ɲɛ fulankafoya fitinin n'a ma labɔ silamɛya kɔnɔ silamɛya ka masala de lajɛ o la n'i yɛrɛ y'a dɔn i ka dilantigɛ silamɛya ka masalaha b'a la kɛ n'i yɛrɛ y'a dɔn nin yɔrɔ dilantigɛ silamɛya ka masalaha t'a la i k'a to yen i ka kɔnɔnandiya k'a ye k'a bilasira ahan bon ale ka ɲininkali bɛ yɔrɔ min ko komi ni muso cɛ kɛra jɛnɛyakɛla ye ala k'an kisi k'an tanga bon sisan bana de bɛ yen muso siranna a bɛ jɛnɛya min na kana bana se ale ma n'a y'a la waridu b'a bolo a k'a ka furu sa n'a ma waridu b'a bolo dɔnnikɛbaaw ko ni cɛ kɛra jogo lankolontigi ye i yɛrɛ n'a cɛ a t'a kɛ ka jogo ɲuman yira i la a kɛra jogo lankolontigi ye ka na e yɛrɛ ma a dusu ka teli i kɔrɔ wagati bɛɛ a b'i nani wagati bɛɛ a b'i bugɔ wagati bɛɛ a b'i dɔgɔya dɔnnikɛbaaw ko ni nin jogo lankolon sabatira i cɛ la n'i tɛ se ka muɲu ka sabali a kɔrɔ worodo dir'i ma yamaruya b'i bolo i ka bilali ɲini a fɛ a k'i bila a ou bien n'a kɛra jɛnɛyakɛla ye an ko a tɛ daga e ka dilan tigɛ a la ko a bɛ ala sɔsɔ la mais e yɛrɛ y'a dɔn a jogo tiɲɛna a kɛra jɛnɛyakɛla ye nin cogo la yamaruya b'i bolo worodo b'i bolo n'i tɛ se ka sabali a kɔrɔ ka muɲu a kɔrɔ worodo b'i bolo i ka bilali ɲini a fɛ a k'i bila n'a m'i bila i b'a fɔ a i ka nafolo hakɛ min i y'a dɔn na n b'i ka nafolo sagin i ma n bɛ n ka furu sa i b'a fɔ ni malokolo i b'i ka nafolo saga i b'a ka nafolo saga ma i b'i ka furu sa wala mɔgɔ muso cɛ ni jogo lankolon sabatira a la minnu t'a labɔ silamɛya kɔnɔ fasigi baaraw don n'i tɛ se ka muɲu kɔrɔ i tɛ se ka sabali o kɔrɔ yamaruya ni worodo dir'i ma i bɛ bilali ɲini a fɛ a k'i bila n'a m'i bila dagara i k'a ka nafolo saga ma i k'i ka furu sa n'i tɛ se ka sabali a kɔrɔ Han. Bon, i ye ta sabata ka ko jɛnɛkɛla la, mais e yɛrɛ i b'a dɔn a ka telefɔni cogo la, message minnu b'a na la, parce que hali o don muso dɔ ye ne wele nin telefɔni ko la. Cɛ k'u yɛrɛ kɔlɔsi koyi. A tɛ se ka jɛnɛya de sabati ka ko sariya la hadu bɛ bɔ i kan, mais a bɛ se ka siki la fo ka dankaniya sɔrɔ ko i bɛ ko dɔ la. Ni o dɔnni la, wari dɔ b'a bolo. Hali o don muso dɔ ye n wele ko a cɛ taara a ka ayiwa sungurunin fɛ, u ye fɛn o fɛn kɛ. A bɔlen a ka sungurunin fɛ, a nana a ka du kɔnɔ ka telefɔni ta. Ale ɲana a ye muso ni a bɔra muso min fɛ, a y'o de wele. Ja filila ka muso dɔ wele, u ye ɲɔgɔn fɔ. Muso fana m'a yɛrɛ banga ye. A ko n sera so. Muso ko i sera? A ko ale ko a ma i sera? A ko ahan, sera. A bɔra min fɔ, n'a ye fɛn o fɛn kɛ, a y'a bɛɛ fɔ ale ma telefɔni la, fo a ko a ma ko sini n bɛ 20,000 d'i ma, n bɛ 20,000 d'i ma. Ja ja b'a kɛ ka nin bɛɛ fɔ ale ye ka furumuso de. A ko fɛn kɛra, telefɔni tigɛlen. Muso ko tiɲɛ la ko ale fana ma se k'a fɔ. A taara fɔ cɛ ka balimaw ye, a n'a balimamuso ni balimakɛ. A taar'u sigi k'o fɔ a ye ko mankan de wulila ani cɛ cɛ sisan. Bon, ko ale bɛ mun kɛ? Bon, ko n balimamuso, ko i faratu la. N ko fɔlɔ telefɔni ko de don. Ni e y'a janfa yɔrɔ la fɔlɔ, depuis ayiwa e tɛ a ye min wele, e y'a dɔn i tɛ, i bɛ se k'i yɛrɛ banga yɛrɛ. Janfan kɛra o yɔrɔ la fɔlɔ, kelen. Filanan, e filɛ ka ko min fɔ ko a ye jɛnɛya kɛ ni muso ye, fɛn o fɛn kɛ jɛnɛya, a y'a bɛɛ fɔ telefɔni la, i taara fɔ mɔgɔ ye. N ko nin fana yɔrɔ la, faratu bɛɛ i man ka nin fana kɛ, parce que jɛnɛya tɔgɔ ka bɔ. N'i b'a sabati mɔgɔ kan ni silamɛya sariya bɛɛ, n'i ko mɔgɔ ye jɛnɛya kɛ, a y'i wele sariya la, sariya bɛ seere naani de ɲini e fɛ. Ni seere naani ma sɔrɔ i bolo, silamɛya sariya bɛ e de bugo busanya 80. A bi jate fasigi ye fana, i ka seereya tɛ minɛ i ka si tɔ la fo ni tubira dɛ. Ayiwa, yomalikama dɔ fana, ala ye lajaba de bili ɲɛ la, i dangalen don ala fɛ. Yomalikama dɔ fana, lajaba belebeleba bi ɲɛ. Jɛnɛya t'o ye dɛ, a kuma t'o ye. Donc n ko ye min kɛ, a man ka kɛ. N'i sobiri cɛ la kɔni, n'i b'a fɛ ka sɛgɛsɛgɛ, sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bɛ se ka daga i ye cogoya dɔ la. Ni sobira la, i sikara la. Mais min ye ka taa fɔ mɔgɔ wɛrɛ ye, o de man ɲi. I tun b'a to i yɛrɛ n'a cɛ dɔrɔn, i bɛ kɔnɔnajɛ ni nasiha min k'a ye, i b'a k'a ye, mais i man ka taa fɔ yɔrɔ wɛrɛ de. Mais i bɛ yafa ɲini a fɛ. O la n ko sugu, i bɛ se ka sɔmi i cɛ la, i bɛ se ka sika la, sika gɛlɛn han. O sugu, n'i y'a dɔn o sugu la, donc silamɛya sariya ya, n'i yɛrɛ y'a dɔn a b'i tɔɔrɔ, a bɛ cogo min na a b'i tɔɔrɔ, i tɛ se ka sabati han. O de y'a to a taara a dagari ye i k'a ɲini a fɛ a k'i bila. N'i tɛ se ka sabara a kɔrɔ, a dagari i k'a ɲini a fɛ a k'i bila, ou bien i yɛrɛ b'a ka nafolo saga ma, i bɛ bɔ. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. A faamuna? Voilà. Hari ni parce que ko sugu bɛ mun, cɛ dɔ bɛ se ka sɔbɛ a cɛ a muso la, o muso fana bɛ se ka bɛn. Hari Ibn Usaymin ɲininkara: i muso, i sɔbira la ko jɔ la, yala i muso, i n'i ka muso bɛ so kɔnɔ, e bɛ se ka appareil wa dɔw bila ye wa, ou bien i bɛ se ka kan enregistrer ko dɔ bila ye wa, ou bien i bɛ se ka fɛn bila a ka téléphone min b'a ka enregistrer wa? K'o tɛ daga ye. Wala tajassasu. Ni sikalen tɛ mɔgɔ la, kana fɔ i b'a ka kow sɛgɛsɛgɛ. Mais a ko ni sɔbira mɔgɔ min na, i muso la, i sɔbina a la, a bɛ daga i k'a sɛgɛsɛgɛ, a bɛ daga i k'a sɛgɛsɛgɛ fo ka dankaniya sɔrɔ. Bon, muso fana n'a sikara cɛ la o ko sugu la, a fana b'i sɛgɛsɛgɛ. O hali n'a tɛ se ka sabati ka co komi silamɛya bɛ jɛnɛya sabati ka cogo min, sɔmi ni sika kɔni bɛ na, o bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, ni o donna yen, ni ale tɛ se k'o ko, a tɛ se ka sabali o kɔrɔ, a dagara a k'a ɲini fɛ i k'a bila, ou bien a k'i ka nafolo sagi ma ka bɔ. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.